Ningma ma sura chama zigi me ka nyamada ka nyeshin jabaranu ma wala sa famu ya se sura fe Sherifla TV bamananga kuna funi na mimbi wala like awye mali kunga ni jien fa wala kunga amma fo yengo ni apumasele abidamina ni sigida duruna manyema ka barusigiye mimbi ke tlela kuna ani kuna funi dilauche kama ko déjeuner de presse minye sigida duruna nyama ye ani kuna funi dilauka nyonzoro ya dabo mefemi ngamo sigida de minumi wala sa ukase ka famuya soro sigida duruna ma nyemo ka baraketa ula ani faso de nyuma ya ere nasara ka ujoro efe minunye kase ko ujoro ubara uke bara nyeshime odemo okene sigira senga février kalo tlemuga ani konondo sibiri hotel Olympula kuna fune dilaw olukume kene ka Boubacar Traoré ani Moussa Traoré olukume Sherifla TV jabaran tola Kabina sigida duruna nyema yala san 2016 décembre kalo la Amadou Ouattara no ye sigida duruna mairie abini ngene inzigi senga kalo woro ani kunafoni dilaw je kase ka nyefole ke sigida deunye ni kunafoni dilaw ka demeye barakelunga akanyema ya sofe sigida duruna la ani bara wera minu mene bulu dambe sigida duruna nyema ya sofe ne fe ka nyeshin sigida duruna mo ni nyongume mingera sigida duruna mairie ni kunafoni dilaw ni nyonje akumitalike juillet kalo le gale kana se décembre kalo le bisaba ani kelemo mimi talike san 2019 Moussa Kakula sigi kuntinyo muye anya la yuruta depuis en dura mairie kono kalo woro ambe commencer ke population e anga munu ya blachila donc o chi ko on o periphérie la tigabi ango o siga ke abada na ma journaliste wele parce que andale no la o de siga kuna fon chari ka se yoro la moko activité se yoro muna donc kalo wora temele am se ka fo bon anyere koninga manda am se ka fin mu yira ka fo ko anu sonjele na la kosebe o ye pajibiye o ye sra woro mu sira kadla anga commune kono awa amba do ka fo an deme jokludo c'est vrai que gouvernement ya juruta ma ye dana sigi collectivité kan an ga jate la o tinye ka nkorobode bon ala barakala commune 5 kono an sera ka an joro fiala projet intun dabole no ko kaluta kalo wolonfla kono an sera ka projet la ka damne ka laba donc ambe population bela jelen fo parce que aussi ndorala parce que d'autres nganga wuli donc on kan ko terun pour que sera non ka bo gela dora yoro chamana mais an sera ka foke pour que population ka son ka wuli ka bo barenga ke bon sera mon temena sera do la nyabala bon yo yele manga ka suguye beka do ka fo o gela do ben ambena nyongo kuma nyoya pour ka famia ka fo temesra tesika ka ferioro on ba nyina ala fa anga sika la afuri ka sifa dana parce que en tant que ira côté ka boteli la côté mais sara de ba fo ko ni be blala mo nye fika commencer ko kuye awa on be sebele mun ke ka doma on be fa ka seka no fe ka population fana incité au ka na mairie la ka koloshilike parce que ni mo blachi la ni ma la koloshabolo na chena ni ka so ka fo mba kalama aya chen alors que ma foué que pour que ka bali akana chen abolo ka feke million bish keme nani ani million bidur ni kele nyo o de so san kono awa ni ye mairie sarati ka bola dro to ka dogo asika foué que ni la rue 53 de Calaban ni au montant foyer bi abado ka fo il faut combien de fois un recouvrement annuel pour que ça fait 911 millions d'euros là 911 millions la rue 53 de Calaban donc vous voyez que population a qu'il be mona ko be soro oti donc na mo kuma ate do ka fokati donc au de ko son ango amba wala pour que beka famia beki jorofi elubu jorofi on sait mouye ka yira ka fo ni war mu farla nyon kan ka tayoro fo population fana ka son ka o ka impodi no ma di aka gele nango japonais ni français o kana o ka waru ka développer anti tayoro shi Ningene minzigira senga na nyeshine kundo kalo woro laba umo adabo kunde ye nyiningali wale kele kono gwanyoroma na ye mamina fami ngunga wajabi ufenena dimo sigida woro na barachuko kunga amabladonia kafo sigida duruna akene fenze bonya kilometre binani ane kelendo kinjeginde be akono adebiti jo ma ba keme nani ni tani nani ni keme woro ni bi woro ane segina keme sarala ambalaka uye binani ane konondo ngori shegi chelaka uye biduru ngwari fla
Sigida sabana musulakaw minnu bɛ tɔn ko Association pour le Mali APM u ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan kɛnɛ min ni a dabɔlen don musulakaw kama ka se k'u ka ɲɛmayaso kura jira n'o ye bureau ye a dakun fana kun ye min ye musulaka jɔyɔrɔ Mali surasiya dɛmɛni na ko in kɛra sigida sabanan na Cinéma Magique Babemba kɔrɔ la an ka maminu mɛn a kɛnɛ kan Sherifla TV jabarani tɔgɔ la Sayo Siribe n'a ka jatala Abdoulaye Sogodugu. Laɲini ye min ye Association pour le Mali APM musulakaw fɛ o ye dakun zaba doni ye bala fɔlɔ an ka jamana sumanw ba yɛlɛmani k'u kɛ dunfɛn ye k'u cɛsiri o la sigida sabanan musulakaw yɛrɛ u bɛ cogoyaw minnu na maaya sira kan u ka se ka sidɔ jango u sen bɛ se ka don fana sigida yiriwali nasira baaraw la ɲɔgɔnkumɛ in senfɛ APM Association pour le Mali a coordination bureau jirala sigida sabanan APM musulakaw ka ɲɛma fɛ. Donc musow de jɛra ka fara ne kan ka ne sugandi ka ne kɛ APM bureau de coordination présidente ye commune 3 kɔnɔna la a sɔrɔla n ye réunion caman de k'an ye ɲɔgɔn ye caman kɛ o kɔfɛ u jɛra ka ne choisir ayiwa APM yɛrɛ ye mun ye APM ye groupement d'association de ye pour que ka jeunes ni musow dɛmɛ parce que n'i y'a mɛn société musow do denmisɛnninw do y'a ye donc APM yɛrɛ ye association pour que ka musow ni denmisɛnninw dɛmɛ donc anw ka commune 3 APM an ka objectif ye min ye c'est pour que ka fɛnw sigi sen kan musow bɛ se ka u boloma yɛlɛma ni min ye boloma yɛlɛma pour que u yɛrɛ ka se ka u débrouiller u yɛrɛ ye no o bɛ se ka kɛ fɛnkɛ ye sumanfɛnw bayɛlɛmani ye par exemple ka tigadɛgɛw ni fɛnw dilan k'u feere ka ɲɛɲɛw bɔ ka finiw dilan y'a ye ou bien ka nɔnɔw ni fɛnw dilan k'u kɛ yawuru ye ou bien ka jus dilan an ka bi ɲɛnajɛ kun ye de pour que ka bureau présenter APM musow commune 3 APM bureau présenter mɔgɔw la awɔ bon an ye thème ni fɛnɛ ta pour que an bɛ se ka an ka finitigilakaw dɛmɛ parce que n'i y'a mɛn ba anw hakili sigilen don dɔw de bɛ front na min bɛ ka lakana kɛ parce que bɛɛ b'a dɔn Mali bɛ kɛlɛ la sisan donc yanni anw k'a fɔ ko an b'a hakili latigɛ mɔgɔ minnu bɛ k'anw lakana anw b'olu de fo i y'a mɛn bon finitigilakaw fɛnɛ n'i ye hali ni musow ma se ka t'u dɛmɛ front na kɛlɛ la mais quand même k'a yira k'u hakili b'u la o fɛnɛ b'u jigi sigi o b'u encourager n'o tɛ kɛlɛ man nɔgɔn. Nin kɛnɛ in kɛra kɛnɛ ye kɛnɛ min ni APM coordinateur sigida sabanan na a y'a ka nisɔndiya jira ni ka laban k'a bolongɔniden sigi kɛnɛ in nafa kan a labanna k'a da se APM jɛkulu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw ka bureau k'a sabu kɛ maa 60 de bɛ a kɔnɔ wa maa 60 bɛɛ lajɛlen ni jɔyɔrɔ don yiriwali nasiraw la. Bon ne nisɔndiyalen de don k'a sabu kɛ an bɛ coordination min na ni muso ka coordination na u bɛna ka n'an dɛmɛ de an bɛ se k'an ka laɲiniw baara kɛ cogo min na commune kɔnɔna la. Donc o ye ka fanga dɔ de fara an ta kan surtout que u ye thème mun ta n'o ye faamaw ka soutien ye o bɛ an bɛɛ lajɛlen kan parce que insécurité bɛ cogo min na armée mago bɛ dɛmɛ la cogo min na u bɛ se k'u ka baara kɛ ni ka se a dan na an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na k'an niw lakana ani an ka sɔrɔfɛnw lakana cogo min na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ laɲini ye ka se ka hali bi an balakaw minnu bɛ sigida la sigida sabanan musokɔrɔbaw ni musomisɛn minnu bɛ ka se k'u ka dondaw ka wuriya dɔ kɛ nasiraw la min bɛ se ka kɛ sababu ye ka nafa lase u ma i n'a fɔ an ka sumanw ba yɛlɛmali safunɛ dilan galado o n'a ɲɔgɔnnaw baaraw kunjɛra ni sanga kelen daden ye k'u kɛ tasibila ye ka ɲɛsin an ka jamana surasi binenw ma faso bɔtɔw bolo la ani jamana jɔnjɔ dali ni o ye hymne national ye. Agence de voyage DMC Africa eji ɲuman ye a ka san 2020 baaraw n'u don ka bɛn ni février kalo tile 29 sibiri ye dunanjigiso hôtel Grand Hôtel la Bamako an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye agence de voyage ɲɛmaw ye ka taa se diinɛ ɲɛmaw ni hijidenw kuraw ma ani maison du haji hijidenw tɔgɔlaso ma ɲɛmaw olu ye wele jaabi Alhamidu Badini ka fɔ la. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Bara udamena nani alukurana sanuma de kalaniye. Ninga sango hiji san 2019 ta kunje. Kanyina hiji san 2020 dayele. Agence de voyage de MC Africa hiji nyuma fe. Ana chake nyom ni oye jede a amsai. Alhamdulillah, innovation chaman fene bambolo. Campagne 2020 fene la. Ni ala sona. Anga hijire korole umbia. Olu bise ka mi témoigner. Ou satisfaction soro ambolo nga alisa ambe ka nyini. Ka condition améliorée alisa. Condition te wa dumuni condition gansan te ushiroye nga utara bato mi yere kama afiseka duskun soro toga mina ubiseka nafa soro ka hiji la toga mina o bara bolodale lo ambolo 2020 fenela Nijien sabana ina katugunyona Agence de voyage de MC Africa hiji nyuma anaka delege famu nyanembaw minu mibla hiji deunye ka hiji abara ubela jele nyejira hiji deuna inafo alakira Muhammadul Mustafa ya fochugo mina kaketi DMC Africa hiji nyuma san 2020 hiji fana bara ulabembe afe naka oma famu nyanemba nunu neye hiji deun blabike unye yoro debe ne odeka ngake bato yoro ye silamaya jose nduru na bara inzenve makatal mukarrama ani madinatul munawwara o bela jele na ke ko furi ini mo min te songele nya atse ka jeke habada nunu ye duwa ude unda makele nyonga duwa ude nga ko ngwala ba to sangoro tade angwan be duwa ka wi ya rabbi ala ka shini kana la bangu manda uma note barka bawla abaw yere do abe mu ko to an ko ni musukoro bawu fembe de kerawni kan keddiwni kan bere an tarafo kan na ma fuy basi mamanso an ganga tayoro na yoro ka jawbandu mobli kono na man jawbante te kunyma ambeta ambu barka dawi ka to ke ya rabbi amala la ka sangorta dawma Agence de voyage de MC Africa hiji nyuma nyemo uye bonyama segi ndablota ko tengu masabala uchake nyomna kerengere nenyana JDA AMSA Dr Dauda Tulu nale pharmacie promoteur ye ane Yusha Traoré nale promoteur de collier chere ya ufene kera hiji de ngora ufe uye wasaw menunzoro Agence de voyage de MC Africa hiji nyuma feta mana dasira ufene mo keneka ni yoga ceremony sia sabanai Asinya folo an welela kenaka asinya flana ani darula bena asabana an yera kenaka olun ni hakla minana barai o ya don ka dolankari yano ka zansi dele parce que otombi filière gouvernementale otombo ka ijido encadré hukumu kono nano take mais anya ka fa chefiri farfoni wilika jo o mum biula bara in kaseka ka kechugo nyumanda na Allah taala ka dunon be lafiya ne akilla wode hiji yara lanyini Amawla doniya ka fo Kenneth Demba no ye Kante Fatoumata Traoré ye ane Kenneth Demba no ye Musa Kulubali ye nano na blale kundo Dr Dauda Tulu fe uye bonyama senge ka nyenshi Agence de voyage de MC Africa eji nyuma anacha kenyo mo ne oye Jeria a Amsai mami ngunye invité d'honneur ye Madame Ndial Absatou Ndiaye directrice nationale de la population do Ara hijide mumbia 2018 o hijide umban faire 2019 o fena hijide umbia hali 2020 amato hijide mina folo hijide do to sebena uban faire alhamdulillah ambe alatam amba barkada alaga demande do nyote anga kisiate ola ama ine ala fe bara ya agence fe fe bekena kan ala ka bara nyambe bulu alaka jama herema kan fambela niami nyon do ni talate nyumba nyuma ni bila DMC Yusuf Bagayona barake nyon uga chesiridu olu de be fembe bulbulla olu de be jija sugubela pour que barakanye Douaudo kera ka kene kunje no ye Agence de voyage de MC Africa eji nyuma ka san 2020 hiji bara unu duni kene ala ka hiji noya bela jeleyi Amina ya Rabbi anga dimisenu nga nyongume yoro Carrefour des jeunes musulaka minu ndala keme sutrafini ye ni oye hijabu ye ukado ngerengere tako sabana kene bara unu donaye amalodoniya ka fo ube jakulu mingono ye association des femmes voilées pour la promotion de nos valeurs sociétales UMAFEV dakun kunye feminye oye sutrafini tabawu musulaka ula ani uka bara ko Amawla duniya ka fo sibiri février kalotle muga ani konondo Mali Salamaton wa faranyonga jakulu bao Conseil islamique du Mali Manyema
Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara de a Seyidata Banene Haidara kunbɛ kɛnɛ kan Tata Ture ni Seydou Ɲarew ɲɛ a baara seereya Sherifla TV. Ka silamɛmusow su ka kɛ suturafini matarafali kan ani silamɛmuso dɔkɛla minnu bɛ nɔ n'u kelen do ka disa matarafa ka ɲɛda kura di olu ma u ka dongo do wuli ka jɔ la ani u jɔyɔrɔw yira sigida la o de ye nin kɛnɛ in laɲini ye o min bɛ tali kɛ ijabden tako sabanan na n'o ye suturafini tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen ye o min bɛ ɲɛnamaya bi ɲɛselikɛ naani jamanaw fɛ ka sababu kɛ an balimamuso ye n'o ye Nazima Kane ye suturafini tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamayara siɲɛ fɔlɔ min na o kɛra ka bɛn février kalo san 2013 la New York kabiro do fo kana se an bɛ donni min na iko bi san o san a bɛ ɲɛnamaya ɲɛselikɛ naani bɛɛ lajɛlen na I n'a fɔ san tɔw la an b'a kɛ cogo min na journée kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛ disabililaw ye n'o ye le 1er février donc an y'an sigi ka miiri o cadre de kɔnɔ an fana farala ɲɔgɔn kan munna jamana tɔw la disabililaw ka don fête bɛ k'a la munna a tɛ kɛ Mali la donc o hakilina miiri de y'a to an nana ni journée sigi sen kan ka kɛ journée du hijab ye baara fɛn fɛn n'i b'a kɛ gɛlɛya b'a la surtout ala baara an bɛ taa yɔrɔ dɔw la u t'an jate ni diinɛko kuma yɛrɛ fɔra yɔrɔ dɔw la dɔrɔn o ye sira yɛrɛ datugulen mais alhamdulillah an y'an débrouiller sisan kɔni a bɛ ka taa ɲɛ. Ni nin do ɲɛnamayali de ye Union Malienne des femmes pour la promotion de valeurs sociétales n'o ye silamɛmuso suturafini matarafabagaw ka jɛkulu ye u b'a fɛ ka ba don suturafini matarafali la o min ye jagoya ye silamɛmuso kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan ni mɔgɔw kunnafonili ye ni k'u lafaamuya silamɛmuso bɛɛ lajɛlen ka hakɛ la u k'u ka suturafiniw don i n'a fɔ a ka d'u ye cogoya min na ani u ka bonya fɛnɛ sɔrɔ u ka sugandilen na. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. I yɛrɛ y'a fɔ cogo min na an bɛ kɛnɛ min kan ko ijabden suturafini don donc o hukumu de kɔnɔna la mɔgɔ i ko muso i ko sutura i ko muso i ko sutura donc o hukumu de kɔnɔna la ne sɔnna ka représenter donc o tɛmɛlen kɔfɛ donc an y'a ye mɔgɔ n'i ye mun kɛ ala ko la i b'o de sɔrɔ jama ka ca n'i y'a ye u nana anw nɔfɛ donc o y'a ye u ye fɛn dɔ de yɛlɛ donc an ma sɔn ka bɔ u jigi la kɔrɔ donc i n'a fɔ musoya yɛrɛ ye ko sutura musoya ko i n'a fɔ o y'a fɔ cogo min na i ma fɛn danbe b'a la culture b'a la diinɛ b'a la a bɛɛ de faralen don ɲɔgɔn kan donc an kɔni hakili la mɔgɔ kan ka i sen don o ko sugu ninnu la o de la an kɛra ni émission ye ni 3e édition. An bɛ donni min na iko bi jamana caman bɛ yen nɔ muso suturafini matarafabagaw u bɛ ɲangata bɛɛ lajɛlen na o jamanaw la ka sɔrɔ dun silamɛmuso ka suturafini matarafali kuranɛ kumakan don wa silamɛya taabolo fɛnɛ don a wajibiyalen don silamɛmuso kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan i k'i yɛrɛ sutura. Alhamdulillah an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka segin ka Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn Ala min sɔnna ka bi don in don anw garisɛgɛ la nin ye donba de ye min bɛ silamɛmuso bɛɛ lajɛlen honoré parce que hijabu ye silamɛmuso bɛɛ de kan farida ye komi Ala y'a fɔ kira ye sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ i musow ye ani muminimusow ye k'u ka disaw baw biri donc i b'a ye k'a fɔ hijabu ye farida de ye nka bi an ye jateminɛ min kɛ o de ye mɔgɔ caman hakili la ko suna de don mais hijabu tɛ suna ye hijabu ye farida de ye muso bɛɛ la silamɛmuso bɛɛ lajɛlen kan o la an bɛ conseil min di musow ma u ka hijabu ta parce que i bɛ caman ye u bɛ sun u bɛ seli u bɛ jaga bɔ u ka bato bɛɛ dafalen don nka u ma hijabu limaniya sɔrɔ parce que n'i ye hijabu ta k'a lajɛ sitanɛ de bɛ a kɔrɔ muso o muso n'i k'i bɛ hijabu ta i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw b'i décourager a bɛ f'i ɲɛna ko n'i ye hijabu ta i bɛ kɛ musokɔrɔba ye walima n'a sɔrɔla i ye bogotigini ye a bɛ fɔ ko n'i ye hijabu ta k'i tɛna cɛ sɔrɔ ka furu walima yɛrɛ u b'a fɔ ko a b'i ka cɛ ɲɛ datugu ka to ka mèche don k'i kun digi ka bɔ kɛnɛma o de ka di caman ye n'u ye hijabu ta dɔrɔn u t'u yɛrɛ ye k'u ka ɲi quoi u b'a ye k'a fɔ ko dɔ bɔra u ka cɛ ɲɛ na walima dɔw yɛrɛ bɛ hijabu kɛ ko funteni b'a kɔrɔ nka nin bɛɛ ye sitanɛ ka baara de ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i kɔni bɛ fɛ ka Ala sɔrɔ muso o muso n'i bɛ fɛ ka lahara sɔrɔ f'i ka hijabu de ta
Donc au sabbat koso misiri ko an jija ka se kene kono ka foli ke malgré son absence ka fo idée ana ka hakilna o bi ñoo fe kosobe donc ko foli no barka daga na sera o dan sabuya ambe awla done ka foni kene mbuyana ni anga seko ani donko tigla mogo ka temetemeli défilé nanga la dala finiwe minu bela jelen kalala anga jamana yere kalali kala bawfe ambe awla done ka fo ka sutura fini togola don kerenkerene nyanamaya mali jamana kono a hakilna bora ambalma muso flala Fatoumata Bari ka fara madam Jara Adam Koneka Ode banzenze ka jien fanwere kuna fono la soro lagine kuna krika fe fanga sinama tonye ajira ka fo bela jele ki jo ijo ro la chien do jamana nyema Alpha Condé ya jira ka fo kalata mi nga ke ka beni dimashi marsi kalot le gale wasadenzeki kalata ani furuba kalata mimi na ni yelema ye jamana sharia sumbala kwa bibwa jwa koro kabla do ko mvula natala ko nata be ko jamana de nga bo ka Alpha Condé balika hakilina inzabati fanga sinama ton ufara menyonga jekulu mingono ani furubato do ko Front National de Défense de la Constitution FNDC ya yira ka fo Alpha Condé ayida lama de ama femvo ka sabuke uluka la nyini yerete do waraye furuba kalata yere de kana ke wasadenziki kalata yere de kana ke bo wasadenziki kalata na manya ke ko fo ka sorola abike ni kalata sebemba minyi ukonona sege me ko jeya ko baramake wa furuba kalata minvene mina ke bela jele sigimbe ka kafona kera kefenye Alpha Condé ye sandange jamana nyama yala kaba amanga aki kambo ble abeka yelema chogo de nyini jamana sharia sumbala kase kamana nzabana nyini okumana ko alamusa marsi kalot le duru lagene kona kiri jamana diunga bo jamana fanda nani bela jele la kafa beke sinoi Alpha Condé kala nyini kanase ka sabati selu ndale njalo ne alaye fanga sinamato nyemai aleko Alpha Condé ka dandigali nyere ne ya jatemine kosobe baye ka fo aye mo mafian ya de abina fo mami me ka kele nyenshi mamo mami ni kanga sigika kuma ko bawo ko Alpha Condé ya yera ka fo kalata imbora jwa koro ka bla do ko vla natala ko sirande segingote ko ye kele kai ka nyenshi manyomo okumana marsikalot le gale kalata imabo chukumi utna jena ye fanat le taniduru o marsikalot le gale kofe kalata kake oluta fe mandan zabananga soro Alpha Condé fe ukakuma yodeye wa ubidan yindi Togo jamana kono kalata kele ni ajarala ka fo sebaya be jamana nyema bulo ni oye fora nyasingbeye chrétien dine nyema mingenkume ka adongona mata ko dana yakada oka jamana deunve minu mbadala ka lame ni oye Gabriel Agbeyome Pojoye Monseigneur Philippe Pozoro akada ushwa me adala fanga fe ka sabuka sita yerelo ale be chogomina Gabriel Agbeyome Kojo fenebo chogo kelela ukoni ntise ka bo ukaduda fe lakana tikilama ukeme kukadu koli udala Monseigneur Pozoro aye majange asita yerela ka bo dafe ka sabuke ya kengume ka nyini kwa bita kenedo ka kenemi na kanuba ukunye owele jabi abita akanubo fe ukajeka keleke nyomve kofo sebaya kato akama sugandi lela ni oye Gabriel Agbeyome Kojoye aye sara soro kumani mina kabo ayi kunda nazarala tomba Union Européenne jabala ka kata jira olula ka fo anakunte dowere ye ufe anamba nyini ufe uka fere bela jele tike uka ko ferekele nyami bo barsa bukada ka bi fanga keme kale la koli akaso akanase ka bo ale ngengu me ka wele da ka nyasha kanubo mo ku ka nyonzoro bafona collège Saint Joseph la ko la kana tikila maw ya bali akata kanubo ula soro ukaje ku haglina ta udajira nyona abole nazarala toma Union Européenne na sorla ki kunda Amerika ka uka la sigidenzo ka kabita yimvana kata kuma ngaya soro yenda ushwa me anye lakana tiglama uminu mei olu ko ninye agwengwe ka kaso dajirala akase ngata so ama uladonya kafo togo ka ufe ministre mi nyashime surasiamo ale ya yira kafo ko imadabo do wore kamonia ye kafo manunu lakana tiglama ukeme ku kaso ukoli adabo kunye wuyerude lakana ni deye do kanana ta toro lase umo ninga laba kata okota ko da fangaku koko inda bombe ode kamo Saint Joseph yere yorola
ni o kun ye ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ ye Monseigneur Philippe Bozoro kɔni ma yen lasɔrɔ ma kadigɛlɛw minnu kɔni ye a lajɛ k'u bi u bɔ ɲɔgɔn na lakana tigilamaw ye gazi fili u kan minnu fɛnɛ ni fila tali ka kan fila taara olu fɛnɛ na su bɛ taa ko kuma min na basigi donna Togo faba la Lomé. Nigeria kaw fe kabini a fɔra ko bana coronavirus yera maa dɔ la maa min ye Italie jamana den ye faba la Lagos maa minnu bɛ jagokɛlaw la ani furafeerelaw la ni olu bɛ fɛnw feere fɛn minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka maa kisi bana in sɔrɔli ma i n'a fɔ tɛgɛ bɛ ko safinɛjiw minnu na ni olu bɛ se ka banakisɛw ni nɔgɔw ko ka bɔ i tɛgɛ la ka taa se fɛnw ma minnu ni olu bɛ don nun na wali kele bolola ganw olu bɛɛ lajɛlen sɔngɔw bin bɛ ka sin ka garabasa ka yɛlɛ jɛkulu min bɛ Nigeria kaw fɛ ni o ɲɛsinnen don sannikɛlaw ka sannikɛcogow jateminɛni ma jango bin kana kɛ jamanadenw kan u k'a ma ko Commission de protection des consommateurs du Nigeria olu ye kunga bɔ ka jira k'a fɔ u bi a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko bari sabu ka da kan kabini n'a fɔra ko coronavirus kɔni yera Italie jamana den dɔ la duguba kɔnɔ Lagos feerefɛnw bin bɛ ka yɛlɛ fa bɛɛ lajɛlen la ko dunko juguya don feerekɛbaw fɛ fura feerelaw ani jagokɛlabaw minnu bɛ na ni a minan ninnu ye k'u bɛ ka maaw joli min k'a ni kɛli man kan o kumana u k'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen la ka fu siri a ko da la a m'aw ladɔnniya k'a fɔ Lagos yɛrɛ a duguba maa miliyɔn 20 de bɛ a kɔnɔ wa Nigeria yɛrɛ jamana de ka ca ni farafina jamana bɛɛ lajɛlen de ye ka sabu kɛ maa miliyɔn 100 ani maa miliyɔn 90 Nigeria jamana de bi bɛn o de ma wa jɛnsɛlɛkɛna ni tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Organisation mondiale de la santé o y'a yira k'a fɔ farafina jamanaw kan k'u janto ka sabu kɛ ni bana in kɛra donfɛn ye k'a walankatara farafina jamanaw kɔnɔ a kunbɛ ti ja Nigeria jamana fɛnɛ bɛ o cogo la Nigeria jamana yan'a ka fɔ k'a yera ye a yera farafina jamana 2 de la gale o ye suraka jamanaw ye farafina fɔlɔ Misran jamana Egypte ani filanan Algérie jamana Nigeria nana kɛ sabanan ye wa bana in yɛrɛ a daminɛ ni bi cɛ a ka maa faale bɛ t'i jɔ maa ba saba la ka ban min ye maa ba 85 ɲɔgɔn na ye a bɛ o de la diɲɛ kɔnɔ. Ka da tulo kan k'a fɔ Turki jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan a ye bagabaga min dajira nazarala jamanaw na bagabaga in labana ka dankɛnɛmaya fɛ ka sabu k'a kɛ mun bɛ k'a jira k'a fɔ ale de kɛmɛ k'a ka daw suwa tunkarangew ɲɛ tunkarangew minnu bɛ a ɲini ka don nazarala ni Grèce jamana donda ye ale ni Grèce bɛ dancɛ la k'a bɛ da in bila a ye a lajɛ ka da in labila o kɛra sababu ye tunkarange kɔni caman de yɛrɛ sɔrɔ Grèce donda la maa 200 ɲɔgɔn na o taara fara maa 10 kan Sirikaw denw b'u la Afghanistan jamana denw b'u la ka taa se Iraki jamana denw ma a jirala k'a fɔ dimanche marisi kalo tile galen Grèce donda kɔni vangun bɛ nin tunkarange ninnu de la wa Recep Tayyip Erdogan a tɛ ka nin dabɔ dɔwɛrɛ kama a b'a fɛ a bɛ kɛlɛ min na Syrie jamana kɔnɔ nazarala tɔnba Union Européenne ka fara a kan ka sabu kɛ ale yɛrɛ kɔni bolo Turki jamana jugu o ye maaw de ye minnu bɛ wele ko Kurdiw an bɛ deli k'a fɔ u ye k'a fɔ jamana tɛ u bolo u dama jamana u bɛ jamana damadɔw ni ɲɔgɔn cɛ Arabula Iraki Syrie ani Turki nka u kan bɛ ko fɔ u bɛ yɔrɔw minnu na k'u yɛrɛ ta walikɛlɛ u bɛ jamanaw minnu kɔnɔ dancɛ ninnu na k'u ka kɛ u dama jamana ye u dɔ min bɛ Turki jamana kɔnɔ Turki jamana ɲɛmɔgɔw kɛ mɛ k'u jateminɛ k'u kɛ bamanjimaw de ye o kumana u bɛ to ka boli ka segin ni a kalayara u bolo u ni Turki kɛlɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ Syrie jamana de kɔnɔ u balimaw minnu fɛnɛ bɛ Syrie olu b'u bisimila ye o kumana Recep Tayyip Erdogan yɛrɛ de b'a fɛ sa ka don u nɔfɛ fɔ Syrie k'u ban ye a ko yɛrɛ ka dabila siɲɛ kelen nazarala jamanaw caman fɛnɛ sɔn dɛ o hakilina ma k'a sabu kɛ o ni hadamadenya hakɛ lapasali ti ta o de digin bɛ Recep Tayyip Erdogan na n'a kɛmɛ ka jira k'a fɔ a bɛna lajɛ k'a ka daw yɛlɛ ani nazarala cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nazarala jamana Grèce donda kabini ko in kɔni kɛra nazarala tɔnba Union Européenne jɛkulu min ɲɛsin bɛ nazarala jamanaw dancɛ jateminɛni ma ko Frontex o y'a jira dimanche marisi kalo tile gale k'a fɔ a bɛna lajɛ ka dɛmɛ dɔw bila ka taa Grèce donda la ka taa fara
Grèce lakana tigilamaw ka u ka se ka tungarange nunu ngumbe nazarala tomba Union Européenne ma nyama min fana be ni o ɲɛsin bɛ tungarange u ka kow mɔ o y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ ye wele bila nazarala jamana ministriw mɔ ministriw minnu ɲɛsin bɛ nazarala jamanaw kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'o ye ministre de l'intérieur ye u ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka jateminɛ ko kɛ ko in gun kan ka sabu kɛ Recep Tayyip Erdogan a kɛn bɛ ka hakilina min da nin ye ni kɔn ma kɛ k'a ko kunbɛn a laban bi kɛ degu ye nazarala jamanaw bɛɛ mɔ a kana kɛ san 2015 ta ɲɔgɔnko ye da labilalen tungarangew u taru yɛrɛ sɔrɔ nazarala jamanaw kɔnɔ fa bɛɛ lajɛlen la ka kɛ degunba ye nazarala jamanaw kan sebere nazarala tɔnba Union Européenne ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ ko in kɛ ni bi cɛ k'a daminɛ juma na Recep Tayyip Erdogan gɛli k'a bɔ a da kana se bi mɔ olu segin tɛ bilen o kumana u bɛna lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen la ka dɛmɛ bila ka taa Grèce dancɛ la ani Turki cɛ ani Bulgarie dancɛ bawo ni jamana fila nazarala olu de ni Turki bi dancɛ la min ye diɲɛsɛrɛgɛ naani tɔnba Nations Unies ye o y'a yira k'a fɔ ale ka jate bɔra k'a fɔ tungarange 17 ɲɔgɔnna de kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Grèce dondala u ni Turki jamana cɛ nka Recep Tayyip Erdogan y'a jira k'a fɔ a ka ca n'o bɛɛ ye tungarange bi t'i jɔ maa 76 la olu bɔra Turki marabolo min na u bɛ wele ko Edirne a gaɲaka yanfa fɛ ka digi a kɔrɔ yanfa kan kabini juma u kɛmɛ k'u kunda Grèce jamana kan bagabagali ka de do sawa tiɲɛ do wa maa kɔni tɛ se k'a fɔ k'i bi o sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ ka da tulo kan k'a fɔ Edouard Philippe Faransikaw ka minisiri ɲɛma a y'a jira wasabulo kɔnɔ k'a fɔ u ka laɲini ye fɛn min ye k'o ka kɛ ni u ni wasadenw sen tɛ ka ɲɔgɔn faamu a la Faransi fanga baarako nasara ka sariya kura min kan ka baarako ɲɛnabɔ n'a bɛn tɛ jamana de fanba mɔ a baara ta olu kɔni gɛmɛ k'a ye k'a fɔ n'a kɛra kɛfɛn ye a da ka di jamana la nka jamanadenw gɛmɛ k'a jira k'a fɔ ko in da ka di maa minnu na o ye baaratigiw de ye nka baaratigiw bɛ maa minnu da k'u don baara la a bɛ kɛ olu ka ɲɛkumu kan ko in kun dɛsɛ kun bɛ ka tɛmɛ wasabulo kɔnɔ nka Faransikaw ka jamana sariya sunba kɔnɔ sariya se dɔ bɛ yen ni fanga kɔni y'a ye k'a fɔ tɛmɛncogo tɛ a ka sariya se dɔ la wasabulo kɔnɔ a bɛ se k'o sariya se in da k'o yanga a ti tɛmɛ bilen wasabulo fɛ u k'a ma ko article 49.3 Edouard Philippe ye a jira k'a fɔ o bɛ ta fanga fɛ walasa sariya se in ka latɛmɛ kabini ko in bɔra da kɔnɔ Edouard Philippe fɛ jamana kɔnɔ fanga sinamatɔ minnu bɛ yen olu ye coci daminɛ sibiri bɔ kɛra Faransi duguba caman na fanga sinamatɔ minnu bɛ yen ni olu ye kinifɛtaw ni numanfɛtaw ye olu caman y'a jira k'a fɔ hakilina in u tɛ diɲɛ ni a ye PS bɛ o la LFI bɛ o la ani PCF dakurunya kelen wasaden 63 bɛ yen u y'a jira k'a fɔ fanga kɛn bɛ ka nin sira min bɔ nin ye ko sira do sira min man ka bɔ hali n'o y'a sɔrɔla dagan bɛ Faransi sariya sunba fɛ fanga ko ta sebiri wulatile yanfa fɛ mɔgɔw bɔra fan caman fɛ wasabulo yɛrɛ kɛrɛfɛ Pont de la Concorde bili kan nisɔngoya kɛnɛw olu sigira senkan ye Bordeauxkaw fɛ yen maa 200 ɲɔgɔnna bɔra baba kumada ka fɔla ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ in ka tiɲɛni ma kɛ Lille fɛnɛ bɛ o cogo la maa caman bɔra ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ Havre fɛnɛ bɛ o cogo la Edouard Philippe a kɔni nbilama a ye hakilina in da k'a fɔ a n'a ka minisiriw bɛɛ lajɛlen jɛmakan de don bawo sariya sunba kɛn bɛ k'o de jira n'a ma ɲa ta kɔ Conseil des ministres o de bɛ jɛ k'a ta ɲɔgɔn fɛ nka Edouard Philippe yɛrɛ kɔni Lille a ka yɔrɔ min bɛ yen n k'a fɔ Havre a ka yɔrɔ min bɛ yen n'o y'a daga yɔrɔ ye a kanubaw yɛrɛ taara yen bɛɛ lajɛlen kari-kari k'a fɔ a ye nin hakilina min bɔ a da kɔnɔ wasabulo kɔnɔ k'u ma jɛ ni a ye Amerikikaw fɛ yen ka bamanankan kunnafoni kunjɛ Barack Obama ka fanga ɲini dɔ démocratiw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na kalata min ni o kan ka kɛ ɲina san 2020 jamanakuntigisigi kalata fanga ɲini dɔ kɔnɔ fɔlɔ a yɛrɛ dama de bi kari ɲɔgɔn na fanga ɲini tɔndenw bi a lajɛ ka sugandili kɛ ani ɲɔgɔn cɛ maa min kɛra Barack Obama yɛrɛ ka jamana ɲɛmaa danga ye Barack Obama ka fanga kɔnɔ ni o ye Joe Biden ye ni caman kɛ kun bɛ k'a ye k'a fɔ sɛgɛsi don ko Sudanzo do hali n'o y'a sɔrɔla marabolo 3 kalata kɛra u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'a ye dugumasara ta u nana ɲɔgɔn sɔrɔ Caroline du Sud a jirala k'a fɔ a ye sebaya ta ka bɛn ni sibiri février kalo tile 28 ye wa Joe Biden a yɛrɛ ka laɲini kun ye nin de ye a kɛlen kɔfɛ ka dugumasara ta marabolo 3 la ni o ye Iowa New Hampshire ani Nevada ye kɛmɛ sarala kalatadenw ni y'u sigi 48 kunkanbɛn ye kalata a ye
Bernie Sanders min ni maa caman gɛn kun bɛ k'a jira k'a fɔ n'a mɛ kɛ sekasi don dɔ ye a nɔ na kɔni ma se ka wuli k'i jɔ ni saraba ye kɛmɛ kɛmɛ sarala 19 ni kunkanbɛn de ye kala ta a ye Caroline du Sud marabolo in n'i y'a ye k'a fɔ Joe Biden ye saraba ta ye o ye k'a fɔ maa wolofinma farafindenw de ka ca a mara la ka sabu kɛ kalatalaw yɛrɛ mana sigi kɛmɛ kɛmɛ sarala 55 bɛɛ ye maa wolofinmaw ye wa o maa wolofinma ninnu de ye danaya da Joe Biden kan ka sabu kɛ Barack Obama ye farafin ye wa Barack Obama ni Joe Biden kɛra jɛɲɔgɔn ye ka jɛ ka fanga labara ɲɔgɔn fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Joe Biden yɛrɛ ka so dɔ bɛ Caroline du Sud la kuma caman a bi to ka t'i sɛgɛnna fiɲɛ bɔ ye ani farafindenw donna ɲɔgɔn na o de y'a to danaya dara ka sebaya di a mɔ o kumana bibi na Joe Biden na kɛmɛ k'i ɲɛmada yɔrɔ min fɛ sa o ye tarata kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ kalata kɔnɔ ni o kama ko Super Tuesday ale ye kalata ye marabolo 14 bi jɛ ka kalata ɲɔgɔn fɛ o ti kɛ kalata si la n'o do tɛ o tarata kɛrɛnkɛrɛnnen o ye marisi kalo tile 3 nata ye Joe Biden a b'a fɛ ni ka wuli k'i jɔ ni saraba ye Bernie Sanders min ni a ma sebaya ta Caroline du Sud a ye kuma ta k'a jira k'a fɔ sebaya tɛ se ka sɔrɔ marabolo bɛɛ la f'a kanubaw k'o dɔn u k'a dɔn k'a fɔ marabolo wɛrɛw bɛ yen u bɛ sɔn ka bin yɔrɔw minnu mɛnɛ na o kumana u k'u sigi n'o bɛɛ lajɛlen ye a sɔrɔla k'a jira k'a fɔ Joe Biden ye wulila k'i jɔ ni saraba min ye u yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn na politiki don nka u bɛɛ ye tɔnden kelenw ye o kumana ale bɛ a ka bonya segin a mɔ kalata in kɔni bɛ sɛnsɛn nin cogo in de la fo ka taa marabolo bɛɛ lajɛlen ban ni maa min wulila k'i jɔ ni saraba ye cɛwaw la u ka fanga ɲini dɔ kɔnɔ o ni Donald Trump de bɛ sɔrɔ k'i kɔ da ɲɔgɔn na jamanakuntigi sigi kalata senfɛ o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ka foli ni waleɲuman dɔ lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu gɛn kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na an b'a fɔ n k'aw ni ce a ka ɲɛmadali la a k'an bɛn diɲɛ kuma wɛrɛ ni Ala ka jɛn ye